accord d'Alger min tekeno blala alila samba fla ani tan duru watiw la an ka jamana kɔnɔna la maa minnu bilalen bɛ o baara ninnu kɔlɔsilima olu ye ɲɔgɔn ye kɛ bi sɔgɔmada in na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a kalama ka fɔ ko ɲɔgɔn dan waati olu kɔni sera an ka lakɔlisow kɔnɔna la yala lakɔlidenw labɛnnen no ɲɔgɔn dan ninnu na wa a bɛna o jaabiw ani kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la a y'o bisimila. Bi alamisa ye octobre kalo ale tile fɔlɔ san 2020 an limanaw aw bɛɛ ni su a y'aw danse ko kura aw ka bi kunnafoni di kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na tɔnbolo min sigira yaasa ka Alger bɛnkan sɛbɛn ale baaraw kɔlɔsi olu ye ɲɔgɔn ye kɛ bi sɔgɔmada na MINUSMA maaw ka cakɛda kɔnɔna la a kun tun ye ka kuma ɲɔgɔn ye baara ninnu taabolo an'a lawaleyali de kan Boualem Chehi bi Algérie lasigiden do Mali kɔnɔna la ale ye ɲɛfɔli kɛ Aminata Daɲon Kadija Kulibali ale ni Bakari Kone ka galama ɲɛma. An jɛra ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔnajɛya la ani baara hukumu kɔnɔna la fɛn min b'a to Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen kɔrɔyan fan fɛ n'o kɛlen no maliyɛn bɛɛ lajɛlen hami ye kabini san 2000 ani san 15 o lawaleyali an b'a dɔn ka fɔ a n'a gɛlɛyaw no komi a n'a nɔgɔyaw no cogo min wa o bɛnkan sɛbɛn o tɛ se ka bɔ an ka sigida kɔnɔ kumaw la ni wagati laban in na wagati minnu n'an b'a dɔn ka fɔ ko gɛlɛya belebele bɛ an ka jamana kɔnɔ o de kama an y'a lajɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔnman kɛ maaw ma maa minnu jɛra k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na walasa fɛn min ye u ye layidu mun ta u ka se ka layidu timɛ cogo min wa an ka jateminɛw y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko kɛ walasa ka layidu ninnu lawaleya nin wagati laban in kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ kumakanw kan kumakan minnu bɛ tali kɛ layidu mun bɛ bɔra bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la o de kama an y'a ye k'a fɔ baaraw kɛra baara minnu bɛ se ka maaw sewa bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛnɔbilabaw u bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'u cɛsiri fɛn min ye camancɛ fangako ye o bɛ se ka kɛ lawasa ye Mali kɔnɔ cogo min wa o bɛɛ lajɛlen jigiya b'a kan ka fɔ an kɛrɛfɛ dugu n'o de ye communauté internationale ye ko olu fana bɛ n'u seko kɛ walasa Mali camancɛ fangako o bɛ se ka sinsin cogo min. Mali kunnafonidilaw ka farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu n'an ko a ma Association des journalistes sportifs du Mali olu ye u ka tolantan ɲɔgɔndanba o baaraw daminɛ bi alamisa u jabalaso kɔnɔna la Kani Sisoko ale ni a ka jatala Tijani Siribe olu tun bɛ AJSM la sɔgɔmada in na nefti maaw tɔgɔ la. Ni tolantan ɲɔgɔndan min labɛnnen filɛ nin ye AJSM maaw fɛ a taara ni miiriya min ye ani laɲini min bɛ miiriya in kɔfɛ o bɛɛ farafansiya la an ye Umar Baba Traoré fɛ ni ale ye jɛkulu in ɲɛmaa ye. AJSM interservice ni y'a atako fɔlɔ ye o sɔrɔla mun fɛ o sɔrɔla AJSM yɛrɛ y'a hakili jagabɔ de kɛ k'a fɔ an bɛ se ka dɔ fara an yɛrɛ ka baara ɲɔgɔn kan ani minnu bɛ se k'an bolo don ɲɔgɔn bolo n'o ye partenariat ye o partenariat dɔ bɛ se ka fara o ko kan ka da mun kan a bɛ se ka fara ka cogo di disons an y'a fɔ ni kupu dara mɔgɔw tɔw bɛ kala ɲɔgɔn na service 4 de bɛ na ni édition fɔlɔ nin kɛ BMS INPS Premier Mali ani Sotelma bon n'i y'a ye AJSM yɛrɛ tɛ a la mun na an y'o kɛ an y'a bila minɛn min kɔnɔ o ye bɛn ni kɛlɛma ani koto ɲɔgɔn tala ye an bɛ hakɛto ɲini fɛnɛ kɛ baarakɛyɔrɔ caman de bɛ yen nɔ minnu ye u kɛlen ka kisa mɛn u y'an wele k'a fɔ mun na olu ma don a la an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ parce que anw yɛrɛ ma don a la AJSM yɛrɛ ma don a la mais ni Ala ye si d'an ma san wɛrɛ an hakili b'a la ka baarakɛyɔrɔ 32 de don kupu nin na wa a bɛ kɛ wagati jan kɔnɔna la donc an ka ɲini fɛn ye ka mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan walasa an ka jamana a bɛ gɛlɛya min na sisan nɔ o dɔ bɛ se ka bɔ o gɛlɛya la. I n'a fɔ aw y'a faamuya cogoya min na kunnafonidilaw de ka ko labɛnnen ye nin ye o de la u yɛrɛw kan k'u jeniyɔrɔw fin kosɛbɛ. N b'a fɔ tɔnw ye k'a fɔ fɛn fɛn filɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ olu de tɔgɔ la donc n dalen b'a la k'a fɔ n'u y'u baara an bɛ min ɲini u fɛ n'u y'o dafa fɛti nin bɛ ja o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye ka kibaruya nin jɛnsɛn gafe sɛbɛnw kɔnɔ
radio ka émission na télévision na bololo kan mun dalen bala no be ke do be fara ko yanga kan ani fene ka ye coupe ni konna la programme dira be ma ka fo demi finale fla be tan dimanche do final o be ke samedi no be octobre kalo klitan o no blama donc o ba ira ka fo coupe ni fɛn ka sur ɲɔgɔnna donc fêti fanga be bonya be ja donc be min ni journal su fɛ o ye non seulement ka ye kɛnɛ kan ka wala sa ka dɔn ka fɔ an ye jamakulu de an ye mɔgɔ 300 ni kɔ de ka dɔn ka fɔ ko jamakulu de ka kulon do AJSM maaw ka nin miiriya in tali ɲana kosɛbɛ nka n'i y'a ye a bɛ kɛ koba ye kɔkɔrɔmadɔnbagaw de sɔrɔla hakilina in na dɛmɛbaga min ye n'a fɔ ko kɛnɛ kan dɛmɛbaga o ye AJSM ka partenaire n'o ye Sotelma Maltel an n'olu ye contrat la san 3 o kɔfɛ Ligue de football de Bamako an n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ko la o kɔfɛ Sport City n'o ye équipementier o b'a la Boisson Planète b'a la bon BMS fɛnɛ b'a la tuguni en tant que partenaire bien vrai k'a bɛ ka participer wa ale ka partenaire dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ a ye LG ninnu fɔ olu bɛɛ bɛ nalen ka don édition nin na c'est vrai wagati surunyara nka halisa an bɛ welemakan bila partenaire ma u kana u associer événement in na parce que fête de don wele bilalen do bɛɛ lajɛlen ma ka taa tolantan ninnu kɛnɛ in kan yaasa bɛɛ n'i niyɔrɔ sɔrɔ a la hakilina jiginna tolantan kun fɔlɔ in bɛna kɛ dimanche don nata nɛgɛ kanɲɛ 16 kɔfɛ filanan fana bɛna tugu o la nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen kɔfɛ tolantan in finale yɛrɛ bɛna kɛ sibiri don n'o bɛna bɛn octobre kalo tile 17 ma stade Mamatu Konate la Mali jɔko la maa si de kana to kɔ kunnafoni nasiraw la a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la ɲinan san kalankunda ale kɔni yonboyanba la kosɛbɛ nka kalansow kɔni dayɛlɛnna ko kura a ti waati jan bɔ tile damadama dɔrɔn de bɛ an ni kalandenw ka ɲɔgɔn danw cɛ o hukumu de kɔnɔna la Net TV jabaraniso kunnafoni ɲinina dɔw wulila ni k'u kunda kalanso dɔw kɔnɔna kan yaasa ka kunnafoni ɲini an ye n'a sɔrɔ kalandenw labɛnnen don ɲɔgɔn dan ninnu kama an ka hakilina sɔrɔlenw lajɛ y'an ye école k'an yɛrɛ école de ye alors an bɛ se k'a fɔ caman kɛra programme na anw bolo bon maintenant préparation on continue an bɛ kɛ ka taa fo ka taa se waati la ni alors waati min na an bɛ se ka écoledenw labila alors n'o ye octobre yɛrɛ ye parce que bi octobre kalo tile fɔlɔ ye bagi an bɛ bagi de kɛ yan parce que terminal de b'an bolo yan ni 11e 10e bon comme bagi mɔgɔw olu de bɛna ɲɔgɔn dan kɛ o ɲɔgɔn dan bɛna kɛ nin kalo tile 19 donc an bɛ se k'a fɔ an ye caman kɛ labɛn na bon alhamdulillah bibi na an kɔni an labɛnnen don ka examen makɔnɔ hali ni examen kɛra an filɛ yɔrɔ min na bi ala barika la an ka ekɔlidenw u bɛ se ka dɔ kɛ parce que an ye cours jɔ tiɲɛ kɔni don mais yanni an ka cours jɔ an ye professeur bɛɛ lajɛlen ka avancement lajɛ ani dɔw yɛrɛ kumana donc an filɛ yɔrɔ min na bi programme bannen don presque dans toutes les matières écoledenw labɛnnen don hali sisan écoledenw bɛ kana révision kɛ classe kɔnɔ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ welekan min bɛ ne bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma o kɔni ye an ka école ta ba la kosɛbɛ parce que an filɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a jateminɛ kalanko bɛ maliyɛn presque maliyɛn bɛɛ bolo kɔfɛ an ka Mali bila sanfɛla fɛ minnu bɛ ka revendication kɛ tiɲɛ don revendication ye tiɲɛ ye mais an ka lajɛ jamana ka ɲɛtaga jɔsen fɔlɔ dɔ ye kalan ye dɛ ni kalan ma sabati ko caman bɛ yen nɔ u tɛ ɲɛtaga sɔrɔ dɛ ne bɛ wele kan min lase bɛɛ lajɛlen ma an ka Mali kalanko an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. Bon examen wo na mɔgɔ tɛ se ka fɔ i stresselen tɛ quoi parce que a bɛɛ b'a la ma fuma surtout an yɛrɛ bɛ min na sujet san kɔnɔ i yɛrɛ t'a dɔn min bɛ na yɛrɛ ma fuma bon stress b'an kan dɔɔni mais diɲɛ don o don an bɛna école la an b'an ka exercices kɛ pour nous on est prêt aussi quoi mais parce que an bɛ na hali gɛrɛfɛ bamalen ninnu kɛra don o don an bɛna école la an ka école bɛ ka kalan kɛ toujours. An kɔni an pɛrɛnnen don parce que a don o don an bɛna école la an bɛ exercice kɛ an ka maître yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ olu b'an encourager olu bɛ na ka na cours d'an ma fu la hali wari tɛ ka d'u ma donc don o don su kɔni an bɛ exercice kɛ ni min ma sufɛla sɔrɔ ni min ye tileganfɛla sɔrɔ o bɛ na an bɛ jɛ an bɛ exercice kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kani Sisoko a n'a ka jatala Tijani Siribe olu sera ka Marie Saint-Clair ale lakɔlisow ka lakɔlidenw olu n'u karamɔgɔw de hakilinaw sɔrɔ an ye aw bɔra ka o de lajɛ nin waati ninnu na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'an kunda diɲɛ seleke naani kibaruyaw kan o bakuruba minnu taara ni k'u labɛn Aminata Daɲon ale ni Matarawele fɛ an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ.
NEF-TV filɛbagaw ni y'an ye jamana kɔkan kibaruyaw kɛnɛ kan. An b'a daminɛ ni Guinée Conakry jamana ye. Ni y'a dɔgɔkun 2 bɔɲɔnko ye, Laginɛ kalafili yɛrɛ kɔfɔ baaraw daminɛlen don. O min kɛlen don kamanaganko ye ka sabu kɛ Alpha Condé ka fanga ɲini ko 3nan ye. O hokumu kɔnɔna na, Laginɛ ministre ɲɛmaa n'a sɛnsɛn jama tɛmɛtɔ la, ko maa dɔw kɔni bɔra ka olu bɔ ni fara ye. Sabula k'u bɛ ka jamanakuntigi Alpha Condé kɔkɔrɔma don a ka fanga ɲini ko 3nan kan. O kɛlen, lakana ministri fana bɔra ka fanga sinamatɔ maaw jalaki ko olu de ye maaw bila ka nin baara jugu in kɛ. Fanga sinamatɔ maaw fana ma sigi ka o kuma in lajɛ ten. Olu fana bɔra k'a fɔ ko olu kɔni nɔ fosi de tɛ nin ko in na. Ko Alpha Condé n'a nɔfɛ jamaw kɔni bɛ fɛ ka olu tɔgɔ de tiɲɛ dɔrɔn. An b'a sɛnsɛn ka se Nigeria jamana kan. Bi ye Nigeria jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya tali san 60 ye. Nka coronavirus bana kama, u ma se ka ɲɛnamaya i n'a fɔ san tɔw la. O de la, ko jamana ɲɛmaw ye finitigiw ka ladala taama bɔ a ma. Nka k'u ka pankuru kɔni tora tan ni ka segin na sanfɛ ni ka maaw la nisɔndiya. Walasa ka se ka jamadalajɛ ko bɛɛ lajɛlen dabila, ka jamana kɔnɔdenw kisi ka bɔ coronavirus bana ma. Nigeria jamana ɲɛma ni ale ye Muhammadu Buhari ye, k'ale yɛrɛ solila k'i ka sanyɛlɛma seli nisɔndiyaw kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ka télévision so ni radio so la. An b'a kuncɛ ni Congo RDC ye. Ko nin y'a san 10 ye, Nations Unies maa minnu sigilen don adamadenya hakɛ kɔlɔsili ma, ko olu bɛ wulikajɔw ni cɛsiriw la. Fagali minnu kɛra Congo jamana kan k'a daminɛ san 1993 la ka taa se san 2003 ma, olu ɲɔgɔnna kana kɛ ko kura. Sabula, ko nin walejugukɛbaa ninnu kɔni ma se ka sɔrɔ k'u kiri kabini o wagati. A yirala k'a fɔ ko san 2005 san na, ko Kivu kɔrɔnyan fan fɛ, ko Nations Unies maaw ye dingɛba 3 de lakodɔn, minnu bɛɛ kun falen don hadamaden su la. Nka wulikajɔ caman kɛra a ko la, ko fosi ma bɔ a la. Walasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ jubaju dɔn, ko Nations Unies kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛla 20 bɔɲɔnko de wuli k'u jɔ. K'u ye jaabi min sɔrɔ, ko kɔni kɛra ko maa ninnu tora kɛlɛ de la, ko dɔw fana tora banbagati wale minnu bɛ dangari kɛ adamadenya la. NEF-TV jabarani filɛbagaw aw minnu tun sɔgɔlen bɛ an na yaasa k'aw ka kunnafoni jɛlenw sɔrɔ Mali kɔnɔnata ani Mali kɔkanta. Nin de kunnafoni tun labɛnna NEF-TV jabarani so baarakɛla bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔna la k'a lase aw ma bi su in na. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fo yan fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. An bɛ Ala deli halisa Ala ka bɛn ni kelenya ko sinsin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ, ka ban Maliba k'ale kolosuma. An b'a fɔ aw kan bɛɛ donna nataw la.